Ni ye tawhidu tiku natɔ ye jɔcogo t'u la farakuru bɛ ka kɛ k'u bɔ kabakuru bɛ ka kɛ k'u bɔ kumakan in kelen la ilaha illallah ni ye maganka bɛɛ lajɛlen bɔlen yiri tɛ yiri ye ŋɔni tɛ ŋɔni ye lɔgɔ tɛ lɔgɔ ye k'a to sira bɛɛ kan k'u bɛ kira n'a ka cɛw jeni wallahi nin don ala kira de bɛ nin cɛ ninnu ɲɛfɛ ni la ilaha illallah fɔlɔ ninnu kira de b'u ɲɛfɛ kafiru dogolen don kogobɔlaw na tawhidu tigiw bɛ nana sɛbɛw a kana to fɛn ka jɔ n'aw ka tawhidu cɛ aw kana sɔn foyi ka jɔ aw ni la ilaha illallah cɛ tiɲɛ kumakan kuma min n'i y'a fɔ ka ban ala bɛ fanga d'i ma ka force d'i ma Bilali kumana nin yɔrɔ la a ko an ka ala kira protéger an ka ala kira kori fɛn kana se k'a sɔrɔ a ye diɲɛ kafiri wele ka na k'a fɔ ko nin de ye silamɛw ye wa nin de ye silamɛya ye fɛn kelen min bɛ dusukun na Allah fɛn min bɛ dusukun na Muhamadu fɛn min bɛ dusukun na anw ka diinɛ tasuma tɛ se ka jɔ anw ni o ɲɛ wallahi kulu tɛ jɔ anw n'o ɲɛ ɲɛni foyi tɛ jɔ anw n'o ɲɛ anw dalen n'o la anw bɛ sa o kan nin de y'anw ka kumakan ye la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa alihi wa sallama anw bɛ nin fɔ ka taama tasumaw cɛ la anw bɛ nin fɔ k'an da tasuma cɛ la anw bɛ nin fɔ ni danaya ye min b'anw kɔnɔ anw b'an kɛ fɛn tɛ jɔ anw ye dɛ nin don ma kan ɲagamina nin don ma kan kalayala magankaw ma deli ka ni ɲɔgɔn don bilen dɛ nin ye silamɛya don fɔlɔ ye k'a ci kɛnɛ kan ka kulennɛ ko maa foyi tɛ ye ala ko magankaw bɛ nkalonkaw bɛ fu kan a ye gardien wele joona u ka biɲɛw ni flèches labɛn a ye jɔnw ye maa si kana tɛmɛ a ye alikaba protéger aw kana sugasi alikaba la kafiru kumakan de ye nin ye k'a ye bɔ makan kɔnɔ maa barika banu bugɔliw bɛ kɛ bolokuru bɛ bɔ kira n'a ka cɛw la berew bɛ fara u kun dajiw bɛ t'u kan u bɛ nɛni nin de ye silamɛya ye nin tɔɔrɔ ye ani nin ɲɛni ni nin dara anw kan nin joliw ni de bɔra anw na munna k'anw ko ala ye kelen ye muhamadu ye ci de ye ka sɔrɔ ɲɛni nin don cɛ muhamadu kun dɔnna ni danaya de ye n'a ye fɛn fɛn fɔ magankaw bɛɛ bɛ da la mais ala ka diinɛ tiɲɛ o kɛlɛ o juguya o de filɛ silamɛya kan wa a tɛ ban fo ka diɲɛ wuli diɲɛ kafiru nin de ye silamɛya ye bi de aw b'anw tɔgɔ tiɲɛ k'anw ye terrorisiw ye inna lillahi wa inna ilayhi rajiun nin ye tiɲɛ daminɛtɔ ye diɲɛ bɛɛ ka sariya ani arabu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Abu Sufyan ni an ka occasion filanan de ye k'u bɛɛ lajɛlen faga ka bɔ yen mɔgɔ 30 dɔrɔn de don ni kɔni n'a ye nin jɛ an t'o sɔrɔ tugun a ye nin ta kɛyɔrɔ ye alikaba kɛrɛfɛla nin ta kɛyɔrɔ ye fɔlɔ ni so in jɔra tiɲɛ de kan nin jɔra tawhidu de kan Ibrahima de ye nin so in jɔ nin tɛ jɔ batuyɔrɔ ye tiɲɛ ye min ye o de ye k'a fɔ Allahu akbar Allahu akbar Abu Sufyan a ye signalement di k'u ka dayɛlɛ a ye daw yɛlɛ u ka don kulekan in kelen ye Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah a fɔ nin kafiri ninnu ɲɛnɛ anw tɛ fɛn bato aw bɛ ka fɛn min bato a ye nin yɔrɔ ma janya ka bɔ alikaba donda la a ye nin muhamadu minɛ bɛ ka nkalon tigɛ ko ala bɛ ka ci k'ale kan n ye nkalon tigɛla de a y'a minɛ a ye alakira protéger an ka alakira protéger a ye alakira protéger ka bɔ kabakuru ni nɛgɛw ni lɔgɔw ma a ye kira protéger nin don tɔɔrɔya bɛ ka da alakira n'a ka cɛw kan bugɔli bɛɛ bɛ ka da alakira kan nin don ɲɛni bɛɛ bɛ ka da muhamadu kan silamɛw nin don gɛlɛnw de tɛmɛna dɔ kulela ko Hamza bɛ nana tugun ko Hamza bɛ nana wara bɛ nana waraw disi farabaga bɛ nana cɛminɛ cɛ cɛ min ma sɔn ka kira labila belebele natɔ filɛ ko in bɛna ɲɛdɔn sisan nin ye cɛminɛ cɛ natɔ ye